Arabai, juin kalo tile 24 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi kama kɔnɔ Mali kunnafoni bolo sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan a waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin wagati in na anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye a bɛ Rusi jamana kɔni o kɔnɔna la min ni kunu ani Rusi jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin ye u fila sigira ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ sigikwa kuma min yɛrɛ kɔni ni a fanba yɛrɛ kɔni bolila lakana ale koɲɔ olu ka ani sɔrɔ yiriwa siraw olu kɔni fɛ ni jamana ɲɛmaa fila kɔni ka kuma ɲɔgɔnya a kɛra u fila kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Rusi jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin a y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Rusi ka bolodi ɲɔgɔnmaya a bɛ san 65 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni bolodi ɲɔgɔnmaya min kɔni ni a tɔ kɔni bɛna sinsin ka taga a fɛ de a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maliyɛnden minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka kalan kɔni taara yɔrɔ jan o maa ba tan bɔɲɔngo u bɛna ka na formation ni ka o kɛ olu kunna formation min ni a kuntagala o bɛna jaya dɔɔni ka tila k'a da kulo kan ka fɔ Rusi jamana ɲɛmaa a y'a yira anw ka jamana ɲɛmaa la k'a fɔ ko Mali ni Rusi ka bolodi ɲɔgɔnmaya a fanga tɔ bɛna bonya ni ka taga fɛ ani ka tila tuguni fɛn minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya kɔni bɛ olu la olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an ka jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin Rusi jamana ɲɛmaa ale ma k'a yira la k'a fɔ a ye k'a yira la k'a fɔ u nalen a ka jamana kɔni kɔnɔna la a ye bisimilali min ta ni ka ɲɛsin ale n'a ka mɔgɔw ma a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin Rusi jamana ɲɛmaa kɔni o ma nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen u y'a kuncɛ ni sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura min ni o ye bolonɔbila kɔni ni ka o kɛ o la. An ka douane maaw olu kɔni ye tɛgɛ da bolimafɛn dɔ ka bolimafɛn min yɛrɛ kɔni ni o ye citerne bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko citerne kɔni ale lakodɔnlen bɛ ni taji kɔni o talan de ye an ka douane maaw kɔni ala n'u ka baara kɔni ale ɲɛdɔn fɛ u ye tɛgɛ da citerne kan banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ citerne yɛrɛ kɔni ale kun falen de don furakisɛw la furakisɛ minnu yɛrɛ kɔni ni olu yamaruyalen tɛ ka don jamana ale kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko furakisɛ nin yɛrɛ kɔni bɛ t'i jɔ fo carton 900 o bɔɲɔngo la. CEDEAO maaw olu y'u ka sigili ta ko 67 ni ka o kɛ Abujakaw olu fɛ yen nɔ sigili min yɛrɛ kɔni senfɛ u ye kulu dɔ kɔni ni ka o sigi kulu min yɛrɛ kɔni ni ale bɛna wuli ka se Mali Niger ale ni Burkina Faso ma ni jamana saba min yɛrɛ kɔni y'u ka kulu ni ka o sigi u yɛrɛ ni o ye AES ye ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni jamana saba kɔni fɛ walasa CEDEAO ale ni jamana saba kɔni bɛ se ka bɛn ka kumaw ni ka olu kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni CEDEAO ɲɛmaa min kɔni ni ale bɔra yen nɔ ni o ye Bola Tinubu ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni tun ye tɛgɛ di ni ka o kɛ ni jamana saba kɔni ma ni y'u ka kulu sigi ni o ye AES ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ni Burkina ni Niger kɔni bɔra CEDEAO la kabi janvier kalo tɛmɛnen. An ka fintigilakaw ye garan da karogɛlɛn dinɛ tigilamaw olu la Mali ni Algérie dancɛ dugu o la a kɛra dugu min na sa o de ye Infarahak o dugu ye u ye karogɛlɛn dinɛ tigilama caman de kɔni bɛ yen nɔ minnu ni u ye olu kɔni ni ka dankari olu la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka fintigilakaw olu kɔni bɛ karogɛlɛn dinɛ tigilamaw kɔ sanga a n'a ka wagati fɛn min ye murujakaw olu fɛ yen nɔ u kun kelen don ka finti gansan maa saba ni ka olu jaso an ka fintigilakaw kɔni ye olu bɔ u ka bolo ka juin kalo tile 19 tɛmɛnen gosikaw fɛnɛ kɔni fɛ yen nɔ karogɛlɛn dinɛ tigilama fila bɛ juin kalo tile 20 tɛmɛnen na an bɛ taa kidalikaw fɛnɛ kɔni fɛ yen nɔ u ka bolimafɛn sen naani ni o suguya ye pick-up ye min ni o bɛ u ka tajiw n'u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ kɔni ta an ka fintigilakaw ye sanfɛ pankuru kɔni ni ka o kɛ k'o bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma u ka baara ɲɛdɔn ale sira fɛ. An bɛ to an ka fintigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔ halisa kunu tɛnɛ ni o bɛna juin kalo tile 23 ma san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati fɛn min ye segukaw ka dugu kɔni o kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛn sa pelenganakaw olu fɛ yen nɔ sigana tana ka maa 4 bɔɲɔgɔn kɔni ka olu sɛgɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni sen bɛ karogɛlɛn dinɛ tigilamaw olu sen na an ka fintigilakaw kɔni tɛgɛ da ni maa ninnu kan ni ka u minɛ ka taga n'u ye ala ni maaw kɔni ka ɲɛfɔli ani u ka ɲɛdɔn kɔni sira fɛ u sera ka ni maa ninnu kɔni minɛ.
kunu tɛnɛ ni o bɛna juin kalo tile 23 ma san 2025 Sikasokaw fɛnɛ kɔni ye u ka bagi kimɛliw ka taga se lakɔli karamɔgɔw fɛnɛ ka kimɛliw baara bɛɛ lajɛlen u ye olu kɔni ni ka olu daminɛ ka yɔrɔ la ka fɔ ko fɛn min ye kalanden 12 ye olu le kɔni ye farala ɲɔgɔn kan ni ka u kila kalansow olu ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛla ka fɔ ko ni baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra bonya ani karama ni hakilisigi kɔni o kɔnɔna la san 2025 ta in kɔnɔna ko k'a yira ka fɔ jɛ kelen tɛ maa si ye maa mun ma bɛ yen nɔ ko e de kɔni sɔrɔla yurugu sira kɔni fɛ ɲina kimɛli kɔni na jɛ tɛ kɛ ni i ma ɲangili bere fɛn fɛn kan ka da i kunna o bɛ da i kun. Meteo ale ye sɛbɛnfura ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko sanji kɔni ale bɛna na Sikasokaw fɛ yen nɔ Buguni Kulikoro ka taga se Joyila ma sanji in yɛrɛ kɔni a bɛna na kuncɛ an ka faaba kɔnɔna o la ka taga se Kitakaw fɛ yen kɔni fɛnɛ ma ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a yira k'a fɔ ko 100 sifinaka 70 de bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna la minnu si bɛ t'i jɔ san 18 kana se san 25 ma olu kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛnw ni ka o de kɔni ta a 100 maa 70 la bogotigini maa 25 de fɛnɛ kɔni bɛ o la minnu fɛnɛ kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛn o ta ɲɛnaminimafɛn kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka sifinakaw kɔni ka olu kɔni ka hadamadenya ka o don bɔgɔ la kosɛbɛ ni kunnafoniya kɔni dara an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa kulo kan waati min na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka teliyala ka hakilina ta walasa nin ko ninnu bɛ se ka jɔ sira la cogoya min na. An bɛ to ɲɛnaminimafɛn ko lahalayaw kɔnɔna la halisa faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mali Dolo Kura kari tɛmɛnen ni o bɛna juin kalo tile 22 ma san 2025 fɛn min ye Sɛbɛnnikɔrɔ sifinakaw ka so min bɛ yen nɔ ni o ye foyer des jeunes ye u kɔni faraɲɔgɔnkan kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ale kɔnɔna la min faraɲɔgɔnkan min ni o ye sifinakaw ni ka olu wele sigida 10 kɔni fɛnɛ ma olu farala ɲɔgɔn kan ka na ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min ni a bolila fɛn min kan o de ye ɲɛnaminimafɛn bɛ se ka kɔlɔlɔ min ni ka o se buna hadamadenw ka hadamadenya gɛlɛya kɔni o ma kuma falen kɛra olu kan k'a yira k'a fɔ fɛn min ye dɔrɔgu ye gɛlɛya min bɛ ale tali la dɔrɔgu bɛ se ka gɛlɛya min se i ka buna hadamadenya ma u ye olu kunnafoniyaw ni ka o da sifinakaw olu kulo kan. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.